N'i n'a nana dɛ, parce que baara filɛ, hadamaden i ka baara ɲuman kɔlɔsi, kɔlɔsi cogo fila la. Baara ɲuman, sani i k'a kɛ, kɔlɔsili dɔ bɛ yen. Baara ɲuman kɛlen kɔfɛ, kɔlɔsili dɔ bɛ yen. Sani i k'a kɛ, a kɔlɔsi, yɛrɛ jira kana y'a la. Sani ka baara kɛ fɔlɔ, baara kɔlɔsi, yɛrɛ jira kana kɛ a la. I k'a kɔlɔsi yɛrɛ jira ma, a ka kɛ Ala kelen pewu kama. Baara kɛlen kɔfɛ fana, a kɔlɔsi, i kana kunnadali da la, kunnadali kana tugu a la. A kɔlɔsi, i kana kaba i yɛrɛ la, ka ɲaga i yɛrɛ la, ka ɲaga i ka baara la. Ni yɛrɛ jira yɛrɛ baara la san'a ka kɛ, a ma ɲɛ. Baara kɛlen kɔfɛ, ni waso nana ye a la, kaba nana ye a la, i ɲagara a la, o y'a tiɲalen ye. Kunnadali nana, o y'a tiɲalen ye. O de y'a to Ala ko man jaa bil hasanati, pour i ka baara ɲuman in ka to i bolo, i n'a ka na kiyama kɛnɛ kan, nin ko fila kɔlɔsi. Sani a ka kɛ, min b'a tiɲɛ, o kɔlɔsi. A kɛlen kɔfɛ fana, min b'a tiɲɛ, i yɛrɛ kɔlɔsi, o kana kɛ n'a bɛ tiɲɛ. Wala i n'a bɛ se kiyama kɛnɛ kan. A ko ni mɔgɔ min ni ɲuman kelen nana kiyama kɛnɛ kan, a tora i bolo, a sabatira i bolo, i n'a sera kiyama kɛnɛ kan, sara b'i ye min ka fisa i ka ɲuman kelen ye. Qala Qatadatu bil ikhlas. Qatadatu ko, a ko baara ɲuman bɛ to i bolo cogo di ka na n'a ye kiyama kɛnɛ kan? A ko a bɛ to i bolo ka na n'a ye kiyama kɛnɛ kan ni dusun kalasi de. Baara ɲuman bɛ to i bolo ka na n'a ye kiyama kɛnɛ kan ni dusun kalasi de. Wa qala Jaynul Abidin, Jaynul Abidin ni ye Ali bun Abi Talib mɔden dɔ ye, a ko hiya la ilaha illallah. A ko hasanatu, baara ɲuman kelen ye mun ye ni a tora i bolo, i n'a sera lagara? A ko la ilaha illallah, maana tawhidi. Tawhidi kuma ka fɔ i nɛn kan, k'a sɔrɔ a bɛ dusukun kɔnɔ, i ka ɲɛnamaya ka ka s'a kan. Waqad bayyana taala fil mawdil akhar, Ala y'a bange yɔrɔ wɛrɛ, ɲuman kelen ni Ala ko a b'a i sara fɛn na min ka fisa ye, min ka fisa ye, a y'a y'o bange ye yɔrɔ wɛrɛ, anna lahu asaru asru amsaliha, ko ɲuman ɲɔgɔnna ta de bɛ k'i ye. Ni ɲuman kelen sera lahara, a ɲɔgɔnna 10 bɛ k'i ye. Wa hum min fajain yawma izin aminun. Ninnu tigilamɔgɔw minnu ni baara ɲuman kelen in nana kiyama kɛnɛ kan, baara in kalasira, a kɛlen kɔfɛ a ma tiɲɛ ka kaba yɛrɛ la, a ma tiɲɛ ni kunnadali ye, olu de bɛ kisi o don kiyama don ka jatigɛ ma. Ni mɔgɔ min ni ɲuman sera kiyama kɛnɛ kan, kiyama kɛnɛ jatigɛ minnu bɛ yen, e kisilen don ka b'o ma, o jatigɛw tɛ e sɔrɔ. Kama qala fil ayatil ukhra, komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, la yahjunuhum alfaja'ul akbar. Ala ko ɲumankɛlaw minnu ni ɲuman sera kiyama kɛnɛ kan, a ko kiyama ka jɔrɔba a tɛ olu hujunu. Jɔrɔba min bɛ kiyama kɛnɛ kan, a tɛ olu hujunu. Wa qala taala faman afaman yulqa fi nnari khayru amman yati amina yawmal qiyama. Ala ko yala mɔgɔ min n'ale bɛ bila jahanaba tasuma kɔnɔ lahara, yala o de ka ɲi wa, ou bien mɔgɔ min hakili sigilen bɛ na kiyama kɛnɛ kan dɛ? Mɔgɔ min hakili sigilen bɛ na kiyama kɛnɛ kan, o de ka ɲi. Wala hadamaden fana min bɛ hakili sigi d'i ma kiyama kɛnɛ kan, a fɔra dɛ, baara ɲuman ka kɛ, tawhidi ka sɔrɔ i bolo, tawhidi kalasilen ka sɔrɔ i bolo, i ka ɲɛnamaya kɛ i ka sa kan. Wa qala taala wa hum fil